Tanangli. Nsi, sumo. Basula. Nsi. Ne ma se ke donné zone do. Ne tan jene ba dingedi. Oh, levé. Aw. Sumo. Basutula. Por bashite. Basula. Nsi. Tonobe ya. Ayi, abora. Ena ko yemu ci do be ya. Ay ci foyti nana fulde. Foli. Aw. Nyame. Tisi. Sumo. Basutula. Por bashite. Abe. Dodi. Ama juguya. Mbade mbla ko kana fulde. Yana folla. Aw. Ok, problème tala. Nyame foli jarañ. Tan muna be ya. Muna bora. Ok nyame. On fulde tune mena fu. Hage tore. Ne tuma go bela. Ne go lever o. Aw. E ka bara ko be to ko de sisan. Tan. Alsa barama soro de. Fono we do. Bara masoro. Barama soro me ka nyenyi ne. Lever si bara ko be sebema. Depuis kuma jume e be bara nyini na ko bara masoro. E be kla kana fotu kun ke be muso furu. O koma no gondon ne e be muso balo to ko di. E te bara la foi. Jom na balo ka dema. Em na furu ka tami. Ah? Levé. Ibe nyama ha? Foi te wallahi. Juguya tere. Ikati chance tante yoro were la. Basabula chebe muna bulu. Ne baro ni kwena. E bati se ka wule gana. Ka soro ete fen kala mala. O ti se ka ge to shila. Muna toyi igata muso were nyini. E masojo ete barala. E bena muso furu to ko di levé. O ma no ne. O te kala e ga nyetura la e. Demso foi tene bolo ni keleni ko. Tanti. Barako be ala de bolo. Wa fieto daire me fana be ala de bolo. Abse ka kenne muna furu. Ala be nana ka nay. Mi deli yere de. Aka sabali. Aka jakan demson kelen to ndo bolo. Na o jan furu la be jan yere de. Levé o mala ne buga mi fe ete ga me. Mo chebe muna bolo. O mala ete bo mananga fana me. Ala kaman deni kelen to mbulu. Me fen ko en damne la yorom na. Anga data. Yame. Ramtala. An ya fam. Misra deni. Ok, sira bi bolo. Nan dim so do ma ga to maltraité au fi ko mu ne kera. Ati ko ati nye. Foi tem blala. Bois. Ah. Anki. Amba. Ça va? Ouais, ça va là. Amba. Amba. Bashi tengo ni. Ah, basueti. Ah, ok, ça c'est bien. Ah. Amba. Mais sina yala du wono wana. Aha. Jazo, aga to rai sigi. Aw yere ko ni ne ma se ka foyi de faamuya denmisɛnnin ninnu ka ko la. Ah? Togo di tan bɔ. Kuma bɛɛ a bɛ sigi aw baw de kɔrɔ mais hali ka sigi an mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ ka baro kɛ. Ah? Bɔn e tɛ min kalama dɛ. Ko de ka ca dɔɔni kɔ. Ayi. Ko mana caya togo togo. E kɛ ko 10 n'i tɛ baarayɔrɔ la i bɛ yan fɛ u bɛ yan fɛ ou bien i sigilen b'i ba kɛrɛfɛ. Ah? Ou bien e bɛ ka jɔ ne la de. Kana jɔ n na koyi n fana ye si janfara dɛ Jazo. I b'a dɔn n'i bɛ sport de kɛ kɔrɔ tɛ dɔn i la n'o tɛ si janfara koyi. Ah? N'a ma to k'aw sigi mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ u ka se ka aw bilasira. Ah, nin ma ɲi dɛ. Surtout ne ɲɛ bɛ e la cogo min na. C'est vrai i bɛ ka dɔɔni sɔrɔ
alhamdulillah nga wari ye fɛn dɔ ye n'a bɛ ka commencer ka ɲaga i fɛ hakilinaw bɛ se ka falen dɛ o tɛ tiɲɛ voilà donc a ye to a ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la u bɛ se ka o bilasira n'aw to tora ten o man ɲi dɛ o ye tiɲɛ minɛ bɔ bi kɔfɛ n bɛna to ka n sigi kɔrɔ ka balo voilà an bɛ entreprise taabolo a bɛ cogo di ça va ça va Dieu merci wallahi kow bɛ ka ɲɛ dɔɔnin ok n bɛ mun f'i ye hakili to i yɛrɛ la et puis i k'i hakili to balimaya la c'est vrai ala ye se k'i ye nka kana ɲinɛ i balimaw kɔ o fɛnɛ o ye fɛnba ye quoi n'i nana i balimaw kɔ ala yɛrɛ bɛ ɲinɛ i kɔ dɛ i y'a faamu voilà mais bon ne ɲinalen tɛ n balimaw kɔ ne bɛ ka fɛn camanba de k'u ye ouais ne bɛ ka ko minnu kɛ e jɔnnen don olu la dɛ ayi n jɔlen t'a la hakililajigi de don n y'a f'i ye kuma bɛɛ k'a to ka denmisɛnninw n'u hakili yira ɲɔgɔn na o tɛ foyi tiɲɛ an minnu ye faw ye n'a m'a kɛ jɔn de bɛ n'a kɛ a ka gɛlɛ i ka denmisɛnnin sɔrɔ mun bɛ e âge la k'a bɛ ka jɔ n'a ka u ka du ko ye c'est rare i ko o jeune nasugu ye dɛ nka ala barika la i bɛ ka se ka dɔɔnin kɛ du kɔnɔ alhamdulillah n y'i ka kuma faamu a diyara n ye kosɛbɛ mais kuma dɔ fana tun bɛ n fɛ i ka o ɲɛfɔ komi i yɛrɛ ko n ka hakili to n balimaw la c'est vrai i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ n'i ko mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ k'i kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye wa i m'a ye ne fana ne bɛ ka n se k'u ye i b'a f'u ɲɛna u fana u b'u cɛsiri u fana ka baara kɛ Jajo sinon ne kelen tɛ s'a bɛɛ kɔrɔ dɛ n y'a faamuya e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ ni ala ye se kɛ balima dɔ ye ka balima tɔw to kana ɲinɛ dɛ a dɔn k'a fɔ ko i ka cɛkisɛya ma i kɛ setigi ye wa i bɛ ka se mun sɔrɔ n'i ye olu balimaw jɛ o se in na don o don ala bɛ se in tigɛ i la ka d'a kan a bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ garisɛgɛ sirilen bɛ e de la i y'a faamuya kuma kɔrɔma don nka n'i y'i sigi k'i miiri i b'a faamuya n y'a faamu voilà komi n y'a fɔ cogo min na bi kɔfɛ n bɛna to ka n sigi i kɔrɔ nin waatinin kunkurunin kɔnɔ n ye fɛn caman faamu ala n m'a fɔ k'a kana aw sigi aw baw kɛrɛfɛ sa nka a ye to a ka gɛrɛ aw faw fɛnɛ la o de ka ɲi n y'a faamu na n ka warimisɛnnin dɔ d'i ma i b'o minɛ ok ni 6,000 ye i b'o minɛ i b'o kɛ argent de poche i ni ce ni baraji ye halisa ala k'a sɔrɔ yiriwa amina nin diyara n ye dɛ ok n bɛna fɔlɔ Levier na Monthly. Waaw sigilan ta kana ne ko hakilina sugu jumɛn de b'e la dɛ Cogo di ta? e n'i ba bɛ ka mun de ɲagamiya ni ɲɔgɔn cɛla la dɛ Ka mun ɲagami wa? Ne tɛ k'i ka kuma faamuya. Manamana ko man di ne ye dɛ i b'a dɔn denmisɛnnin ka di ne ye nka maa lankolon man di ne ye sɛbɛkɛlɛya o de ka di ne ye ni sɛbɛkɛbali ye mun furuko kuma bɛ yen o de kosɔn aw si bɛɛ a tɛ se ka kuma fɔ ne ye a n'aw baw de b'a ko ɲagamiya ni ɲɔgɔn cɛla la ye e tɛ baara la o de k'i k'a ɲini ka baara kɛ ayi i b'a fɔ k'i bɛ n'i kɛ furuko de kan ne bɛ ɲininka o ne e ye muso furu sisan i bɛna siri bin na de yan i b'a balo cogo di e tɛ baara jɔlen na
ole ke ka ɲini ka baara kɛ ayi furu a dangadenya tɛ ma sɔrɔ yan dɛ ne mun manamana ko ye han bon an ka jɛ an ka da ala ma n'ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ k'a di ala ma e bɛ ala ko dɔn ka tɛmɛ ne kan n ko ala bɛ maa dɛmɛ n'i bɛ ka fɛn dɔ de kɛ e tɛ ka fɛn yɛrɛ kɛ ala b'i dɛmɛ cogo di e bɛ ala b'i dɛmɛ cogo di i kana ɲini ka baara kɛ i jɔ dangadenya la k'o tɔ ye ko muso furu ko dama yɛrɛ ne mun manamana ko i tantɔ c'est à dire n mana fɔ ko kuma in bɛ ka na énerver yɛrɛ de quoi e ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba to c'est à dire e ɲɔgɔnna den bɛ mɔgɔ jumɛn de bolo sa k'a bɛ sɛgɛn sa han e tɛ ka se k'a ɲɛ hali du in kɔnɔ yan mɔgɔ min kɔni ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛna a den di i ma furu la walayi maa o maa mana a den di ma maa fa a yɛrɛ fa taga bɔ n kɔrɔ cɛ bi est-ce que ne t'i bila yan nɔ wa walayi cɛ musokɔrɔba ka ko ninnu don a ma nɔgɔn dɛ mais sani ka taa i bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna o dun ye kuma jumɛn ye bibi ne yɛrɛ bɛ maloya ka f'i ɲɛna yɛrɛ walayi ka maloya cogo di dɛ a fɔ n ɲɛna sa mun de bɛ yen nɔ bɛɛ cɛ a fɔ man di parce que siɲɛ fɔlɔ la cɛ ninnu ne de tun y'a f'i ɲɛna n k'a ɲɛnabɔra mais ne ka kɔnkuru a ma ɲɛnabɔ hali sisan e bibi o ma mun de b'a jɛ kɛ walayi ne kun jigi dalen don wari dɔ de kan dɛ o tigi de tun don ne ka wariko ma se ka ɲɛnabɔ bilen ok ne ma fɔ ni mago ye fɛn fɛn la i k'a fɔ ne ɲɛna cɛ bɛ e kɔni ne bɛ maloya ko kuma min f'i ɲɛna kana maloya o la sa y'a mɛn tɔgɔya tɛ n'a ye ok n y'a mɛn problème t'a la wa naani min kun o tɛ dɔɔnin k'a la bibi e bɛ sɔn k'o bɛɛ di ne ma non o tɛ foyi ye sa cɛ ko nin de diya ne ye walayi layi nin fana ye mun ko de ye jazo o jumɛn ye tuguni yɔrɔ ne bɛ ka f'i ka bɔ ne ka sira kan au contraire e de bɛ ne ka sira kan a fɔ jɔyɔrɔ banna f'i bɛ n'i jɔ ne ka mobili la en plus mun de y'a kɛ e yɛrɛ tɛ maloya dɛ ni tile kan deren in na i ni muso de bɛna ne ka muso ko kuma ye dala kuma ye jazo yɔrɔ ne bɛ ka f'i k'i filan tɛ ne i ka mobili kolon den a b'i kɔnɔ ko ne ka sira de b'a la donc sisan kunnadali de b'a la quoi layi kana n'a fɔ k'i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna dɛ i tulo bɛ na ne kɔrɔ de ye e ma kɔrɔya ko kɛ mun na ne tɛ kuma n bɛ tila k'i wele kɔfɛ na i bɛ n'i jɔ kare kɔnɔ yɔrɔ min k'i ladi jazo e mago bɛ mun de la en plus i tɛgɛ kana se ne ma tuguni dɛ i tulo bɛ na a tɛ tɛmɛ nin kan n'i tɛgɛ sera ma i hakili tɛ fɛn o fɛn na o bɛ bɔ a la hali n tɛ miiri ko balimaya min bɛ ne n'i cɛ ne ye mun mɔgɔlankoloya de bon yan ka tɛmɛ Sumi, ça va? Ça va. Calme, Quand faut-il? Yeah. Don. Plein, Eh, tiens. But that's me délire, hein. Allah yɛrɛ n'a kira yɛrɛ kama i ka yafa ne ma. O don ne kɔrɔkɛ bɔra ka ko min k'i la. Tiɲɛ la o ma k'a la ma digiri la. Mais mi deli i ka yafa ne ma Allah n'a kira yɛrɛ kama. Non, Sumi, o tɛ foyi ye sa. O tɛ foyi ye. I ko ten wa? Tiɲɛ yɛrɛ la a digira ne yɛrɛ la dɛ. Ne yɛrɛ kun y'a bila an kunna. Non, ne tɛ sɔgɔ da la bilen fo ka diɲɛ wuli. Eh, mun na? Parce que la ka da kan i kɔrɔkɛ ye min kɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la ye min kɛ kuma tɛ ouvert Tiɲɛ yɛrɛ la. ni mago bɛ n na i bɛ n wele an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wɛrɛ y'a mɛn. Ayi bato se i kana olu kɛ sa. E ko ne nana sisan nɔ e ka yafa ko ne ma ani ne kɔrɔkɛ Allah yɛrɛ n'a kira yɛrɛ kama yafa sa. Ne yafara o ne ɲi ma ne yafara ouvert ne de ko ne bɛ tɛna sɔgɔ da la bilen. Ayi mais ko ne ma se an ka da la an m'a kɛ ne ko ne b'a kɛ cogo di bato si. Ni mago bɛ n na n wele an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wɛrɛ. E bato si yɔrɔ wɛrɛ kɔni yɔrɔ wɛrɛ ko bɛ nɔ da fɛnɛ ko fɛnɛ b'a o fɛnɛ ko fɛnɛ bɛ sa bato si. An k'o bɛɛ to yen nɔ sisan ne yɛrɛ kun mago bɛ i la. Ne mago bɛ 2000 de la. 2000 wa? E bɛna mun k'o la? Sumi k'an bɛna uniforme ne tigɛ ne terimuso ka ko ye min na an bɛna uniforme ne tigɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la 2000 tɛ nɔ ne kunna dɛ bato si 2000 tɛ ne kunna. Sumi bɛ sɔn k'o fɔ e du kɔrɔkɛ dun ye waritigi ba o ma
ne kɔrɔkɛ ka ko ye a ka ko ye ne ka ko fɛnɛ ye n ka ko ye e yɛrɛ b'a kalama e ne fila bɛɛ an ye ekɔliden de ye mais wa fila bɔ min k'e kɔrɔkɛ ye bɔsi de ye e bɛ dɛsɛ ka 2000 minnu la ka n'a di ne ma ne yɛrɛ ko 2000 ne ka cɛ ni 2000 ye yɛrɛ n bɛ k'a nɔgɔmani dɔrɔn de f'i ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la 2000 tɛ ne kun donc e tɛ fɛ i ka go ka pari kɔɲɔ na fɛn min tɛ o tɛ yɛrɛ Batosi n'i bɛ fɛ k'i ka go ka pari a ka yɛlɛ bɛɛ ta sanfɛ i bɛ wari de bɔ walasa a bɛ se ka pari cogo min na Batosi e yɛrɛ bɛ nɔgɔnin ka situation bɛɛ kalama walahi wari de tɛ ne kun na e sumi o dun bɛ se ka kɛ cogo di muso ka di mais wari bɔ man di e ye ne k'o di a tɛ ne kun na sinon n'a bɛ n kun na n m'a di ma sa Batosi ne kɔni tɛ dɔ yɛrɛ dɔn i bɛ wari in ɲini yɔrɔ o yɔrɔ ka di ne ma i b'a ɲini yɔrɔ ka di ne ma cɛ dusukolo tɛ yɛrɛ ne yɛrɛ t'o fɛ yɛrɛ Batosi an sera f'o ye ya an tɛmɛn'o kan ala n faamuya sa Batosi wari in tɛ n bɛna ɲini k'a di ma y'a mɛn i b'a ɲini dɔ wɛrɛ tɛ ka sɔrɔ m'a ɲini kɔ i jija i ka sɔrɔ dɛ sinon i b'a dɔn ne Batosi ye muso min ye a tɛ kɛ n na o fɛnɛ ma s'o ma sa ne m'a f'i ɲɛna ko n bɛna lajɛ ka ban e ka to nin ta la wa n bɛna lajɛ tile fana ɲɛna ok problème t'a la kɔɲɔ tɔ ye semaine 2 de n m'o de d'i ma yan'o cɛ i k'a ɲini ka di yan ne de m'a f'i ɲɛna Batosi ka ban e ka to ne ta la dɔɔnin wa i y'a mɛn ok an b'a kɛ ten Ouais, grand frère. Le verre est trop dit. Non, ça ne va pas. Hein. Comment ça ne va pas? Mais. Maman fait une comme ça. Ah non, maman fait une là. Ah, tu es quand même sur le fait. Quoi vous dire? Ma bora muso yi k'a b'o d'i ma ah d'accord o dun ye nouvelle duman ye o e b'i yɛrɛ stressé o la mun na ko in bɛ ka ne kunkolo bɛɛ de chauffer ayi Levi ne tɛ histoire tɔ dɔn dɛ nka i bɛ ne lamɛn n bɛna min f'i ye muso ko man ka mɔgɔ si kunkolo chauffer surtout e de ye denkɛ fɔlɔ ye ni ba tanyana bi ala k'a n'a cɛ janya jɔn bɛ ba place ta e tɛ yan n'a fɔra ko e si bɛ ka janfa muso tɛ e bolo grand frère o fana ma ɲi dɛ jazo min y'an dɔgɔnin ye k'o bɛ ka na muso ta dɔgɔ i ka kuma ye tiɲɛ ye o de y'a to ne yɛrɛ tun sɔnna ko in ma koyi o don a ma ye ne bila ka taa foli la musolakaw fɛ ne taara yen nɔ a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya wa a ma nɔgɔya dɛ muso ba yɛrɛ ye ne découragé pewu ka sababu kɛ ko ne tɛ baara la ko e tɛ baara la wa awɔ mais ne bolo olu dan y'u den ka furu de n'a sɔrɔ n'u den bɛ se ka balo ka ban e ka baara ko mun m'o ɲɛsira la a ye ne gɛn ni fɛɛrɛ bɛɛ de ye ne ka se k'a faamuya cogo min ne ka se ka jɛn denni kɔ cogo min non bon i b'a dɔn a y'a fɔ ne ye ko ne k'o ye k'o to yen ka taa muso wɛrɛ ɲini sabula ko cɛ wɛrɛ b'u bolo bon e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka famille gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na cogo min na surtout mama yɛrɛ ka côté fan fɛ ko tɛ se ka k'u fɛ ka ban na Levi est-ce que e bɛ se ka to ne ka taa musokɔrɔba ye ne ni musokɔrɔba in ka kuma parce que ni a bɛ ka nin min kɛ nin tɛ ko kɛta ye o bɛɛ n'i garisɛgɛ de don diɲɛ kɔnɔ n'i ye mun sɔrɔ o y'i garisɛgɛ n'i ma mun yɛrɛ fana sɔrɔ o t'i garisɛgɛ de la ale bɛ se k'a fɔ cogo di k'ale bɛna mêler e ka baarako la o ni ale denmuso furuliko bɛ ɲɔgɔn sira la e ka télé bɛ yen nɔ mais marché de tɛ yen nɔ o kuma ye tiɲɛ ye ne yɛrɛ y'o bɛɛ ɲɛ yira a la ka dɛsɛ ne y'a fɔ ye n ko furu kɔnɔna na gɛrɛsɛgɛ bɛ se ka na c'est vrai fɛn tɛ ne bolo bi mais ni ne ye muso furu a bɛ se ka kɛ gɛrɛsɛgɛw bɛ dayɛlɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan bamananw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na o kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ mɔgɔ wɛrɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan ni ko bɛna ɲɛnabɔ ni si ma kɛ problème ye dɛ an fa yɛrɛ o ye ne jigila misɛnya kosɛbɛ
Teta. Anula kore. Amba. Serifu. Oh, aiwa. N yɛrɛ sɛgɛnnen baro don. I ye seri tobi? O ɲana yɛrɛ. I sigi kɛ. N'o tɛ kɔngɔ bɛ na dɛ. Kɔngɔ ba yɛrɛ wɛnɛ. N bɔra dugu kɔnɔ sa. N sɛgɛnnen baro. Awɔ. Ko kɛ. Jɛnɛba denkɛnin bɔra yan bi dɛ. Levi. Levi fɔra ne ko yan? Awɔ, fɔra ko. O tuma a mana Muna sɔrɔ yan? Ayi, a mana Muna sɔrɔ yan. Muna kun bɔlen don. O ma ɲɛ dɛ. Muna? Aw kan ka na Muna sɔrɔ yan kɛ. An Muna? Bɔ a bɛ ka mun fɔ nin ko la? Ne découragé len ba ne bɛ ka don so kɔnɔ. A ye ne wele ka n lasigi. Ko wɛ ne tɛ baara la. Mun bɛ ne bila muso furuko la? Non, bɔ yɛrɛ fɛnɛ ale man ka sɔn nin ko fɔ sugu ninnu na. Ko sani ne ka kan bɔ muso nɔfɛ ne ka ɲini ka baara dɔ kɛ. Ne y'a fɔ ye n ko gɛrɛsɛgɛ de don an ka kow to Ala bolo. A ko ne ma ko bɛ se ka to Ala bolo n'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ fɛn na. I n'a fɔ ne tɛ fɛn na pourtant i yɛrɛ b'a kalama ne bɛ ka n débrouiller. An bɛɛ bɛ k'an débrouiller. Gɛrɛsɛgɛ de ma sɔrɔ. Chance mana fɔlɔ wa Levi i bɛ ne ka denmisɛnnin kuma in lamɛn a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ Jazo ka di bɔ ye ka tɛmɛ an kan walahi parce que a bɛ bɔ a kunna de fɛn t'an bolo o y'an ka fugariya de ye quoi donc Jazo min ta kɛra chance ye dɔɔni b'o bolo o ka d'a ye ka tɛmɛ an kan bila ala mais kuma in cɛman ye ne da quoi o la ne tɛ fɛ ka kuma o. Kan'o fɔ bon an bɛɛ fa de ye a tɛ se ka den si fusaya ni den si ye ne yɛrɛ bɛ ka n sigi ka n miiri sisan a ka kuma ni tiɲɛ bɔlen de ne tun ye muso furuko in kɛ ne ka se ka mama da bolo bɔ ga la parce que a sɛgɛnnen de mais ne hakili la ne bɛna essayer ka segin n kɔ ka n concentrer n ka baarako la n'o ɲɛ sɔrɔla waati min na n bɛ sɔrɔ ka don muso furuko da fɛ. O kɔni o ye hakilina ɲuman ye nka i bɛ fɛn o fɛn kɛ o kɛ walasa i ka se ka muso in furu ne yɛrɛ se ye min ye ne b'o kɛ ko in na ni Ala ma basi kɛ. Donc foyi t'ala n y'i ka kuma faamu. mais n bɛ se k'i conseiller fɛn dɔ la. N tulo b'i la. Nin ko in a ko bɛɛ kɛ a boliboli bɛɛ kɛ an ka démarche bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka diɲɛ wuli tɛ se k'i kɔ bila o. O ye tiɲɛ. E ni ne de ye siɲɛ kelen de ye e ye ne baden de ye donc ni ne bɔra ni e n bɔra ni n yɛrɛ ye bon fo ka diɲɛ wuli n t'o kɛ nka kuma in bɛ yɔrɔ min na n bɛ ka kuma in lamunumunu kama n bɛ n'o de f'i ye sisan ka na sɔn cogo si la ka t'i da ma kasi Jazo ye fo ka diɲɛ wuli parce que Jazo n'a b'a kun na quoi ale den ka wari ɲɛngoya de b'an na o dun tɛ Jazo y'an dɔgɔnin de an bɛ ka Jazo k'an dɔ ye de mais bi bi in na ni dɔ b'i kun ni mɔgɔw bɛ ka essayer ka gɛrɛ i la u b'a fɔ ko non a b'i nɔfɛ i bolo fɛn de kama ka sɔrɔ o tɛ hadamadenya de ko b'i kɔnɔ ka ɲɛsin u ma e ma ye ne tɛ gɛrɛ mɔgɔ la bilen ne bɛ ka n yɛrɛ de ɲini sisan n'a bɔra n ma yɛrɛ la ne ni mɔgɔ si tɛ baro kɛ bilen. I ka kuma in tiɲɛ ka d'a kan ne tun b'a fɛ ka entreprise dɔ dayɛlɛ wari yɛrɛ tɛ ne bolo ne tun b'a fɛ ka taa n dama kasi Jazo ye a ka se ka n dɛmɛ cogo min na parce que o tun ye sɛ mara entreprise de ye mais i bɔra ka hakilina min di yan sisan n bɛna hakili to a la. Baara kɛ n'o yɛrɛ i bɛ ka mun fɔ tan tɔgɔ na ta foyi fɔ Jazo ye an k'an débrouiller an yɛrɛ ye i komi an fila de o tɛ an fila de jatelen tɛ so kɔnɔ tɛ yan an b'an débrouiller an yɛrɛ nka Jazo a b'a ye a ɲɛ la a n'a ban inshallah parce que ni nin o bolo k'an tɛ kɛ fɛn ye de to tan dɔrɔn an ka temi an ka baro kɛ. Donc est-ce que ne na se te ma bilen ne découragé len dɛ. I ye tiɲɛ i bɛ temi gɛlɛya n'a wagati de don kana na fɔ ko gɛlɛya b'i kan wagati minnu na k'i ka ko bɛ abandonné o tɛ kɛ quoi i bɛ taa sɔrɔ wagati min na i b'a essayer k'i b'a ko bila o wagati de bɛ k'i hɛrɛ sɔrɔ kuma ye donc temi an ka baro kɛ. Foyi t'a la n y'a mɛn. Donc i ka te jara. Merci. Mais e kun kan ka fɛɛrɛ kɛ mun na wele walasa u ka ɲɔgɔn ye. Mun kama? O tuma muso tɛ de. Mun y'a ka muso ye? Parce que ne y'u di ɲɔgɔn ma. Kuma jumɛn?
o ma kɛ ɲɛna yɔrɔ dɛ o don na ne kɔrɔmuso bɔlen yan ne m'a kuma bɛɛ fɛn ɲɛna n ko n bɛna mun na di levier ma wa nin ye ne dalakan de dɛ nin tɛ wuli awɔ ok ne aja fana ko mun na tɛ di levier ma mun na bɛ di dɔ kɛ la de ma min bɛ dɔ kɛ awɔ donc ne denkɛ ni levier o de tɛ dɔ kɛ sa a tɛ dɔ kɛ aja e ma dɔn e ma miiri sa e furu kuma ne fɛ a fɔ fɛn jumɛn ne kun san i furula ka na du kɔnɔ k'o ɲɛna i da bɔra san n'an ma ɲɔgɔn di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn fantalama ni ɲɔgɔn n'an kɛra fɛn ye dun o bɛ se ka kɛ cogo di kɔkɛ kɛ e tɛ ka fɛn dɔ de faamu de foyi tɛ e ni ne bolo ni mun na kelen tɛ n'a fɔra an k'an yɛrɛ balo ka tila k'an den fana balo a cɛla la o ma nɔgɔn dɛ aja ne ko jɔn de y'a fɛ ɲɛna k'o kɛ tɔ f'e k'a dɔn k'a fɔ ko sɛgɛn ye waati dɔ de hadamaden fantanya ye waati dɔ de ni mun na furula a ma a bɛ se ka kɛ sababu ye don n'a nataw la o bɛ kɛ fɛn nka ni e ko k'o tigɛ ko sabu ka d'a kan ko fɛn tɛ levier kun o tɛ hakili ɲuman ye dɛ o bila n'o de f'i ɲɛna e furu kuma fɛn kun tɛ ne kun nka o kɔfɛ fɛn sɔrɔla an b'o o barika de kɔnɔ sa bi an b'a fɔ alihamudulilayi ne bɛ mun f'i ɲɛna aja sabali dɛ i bɛ hakilina mun kan nin tɛ hakilina ɲuman ye fiyewu n'i b'a falen a falen. kɔkɛ ne sabalilen don koyi ne fana tɛ se k'an den ye ɲani de kɔnɔna la n'a fɔra ne ye sɛgɛn kɛ ne ye ɲani kɛ a tila k'a fɔ tugun ko n bɛ n den furu ka t'o ɲani sugu kɛ tuguni n b'o kɛ mun na denmansa jumɛn bɛ sɔn o ma. n'a fɔra ko waritigiw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn furu e ko cɛ min bɛna mun na furu n'o o fana kun ko k'ale tɛ muso wɛrɛ furu fo waritigi kɔ o tun bɛna ɲɛsin mun na ma e natalen don o bolola wari de la nka n bɛ mun f'i ɲɛna n'i y'i den di nata kama n'o o taara o furu la cɛ fana tɛ n'i den bonya bilen a bɛ tanga bɔ a kan parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko a balimaw y'a di nata de kama wa ni i tora nin na ni mun na taara nin furu la i ka malo b'a da fɛ dɛ parce que a b'a traiter cogo min ka d'a ye n bɛ mun f'i ɲɛna i bɛ nin hakilina mun kan a bila dɛ ɔhɔ a bila. o mana kɛ cogo o cogo kɔkɛ cɛ in bɛ mun na fɛ a ni na kanu de la a tɛna mun na furu cogo si la ka taa fɔ k'a b'a maltraiter. e tɛ se k'o dɔn e tɛ se k'o dɔn tantɔ sabu ka d'a kan e yɛrɛ bɛ ka kuma cogo min na o b'a yira fɔ e yɛrɛ natalen don o bolola wari n'o y'o ye e ɲɛda kan o fana bɛ diya e yɛrɛ mun na la kɛ nka i t'o dɔn fo mun na a ka don a ka du kɔnɔ k'a b'a fɛ ɲina kanu de la waritigi de bɛ mɔgɔ fɛ bi na ten ne yɛrɛ t'a dɔn mun bɛ ka ne bila e fɛ kuma la n bɛ ka n daji tiɲɛ fu la ka kelen f'i ɲɛna mun na di tɔɔrɔ levier ma bi wa a bɛ d'a ma hali sini a ma se ne yɛrɛ kɛ e ne ka nin kuma caya yɛrɛ. ka kelen fɛ e fana ɲɛna kɔkɛ mun na tɛ di levier ma bi a tɛ d'a ma sini parce que ne yɛrɛ fana bɛ n dalakan de kan. Dalakan tɛ e dalakan ani ne dalakan a bɛ to mun ta la an tɛ n'o ye an bɛ n'o ye aja walahi ne ma sabali ne ma sabali walahi n'a tun n'i kɔrɔ i kelen m'a cɛ i ka nin minɛ ka bɔ n bolo yɛrɛ i falen a la tuma min na i ka seri yɛrɛ ma diya yɛrɛ. merci. e k'a tatɔla yɛrɛ bɛ walahi ne tɛ foyi f'e ɲɛna ɲɛgɛbɛ a bɛ to mun ta la an b'o ye.